de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi alamusa ye novembre kalo tile 10 san 2022 aw minnu b'an filɛ saga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a lajɛ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni la bi an ka ministre so mbe no ni ale ɲɛsinnen bɛ bolimafɛn boli koɲaw olu ma a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye janvier kalo nata n'o bɛ san 2023 ma bolimafɛn bolila sen filatigiw ka taa se a sen sabatigiw ma ko olu kɔni ka kunkolo datugu o bɛna kɛ wajibi ye n'o ye ka kasiki ka o don u kunna nka fintigi gansan maaw kɔni nin ko kɛlen bɛ degunba ye maaw olu bolo maaw kɔni kɛlen do ka u ka nisɔngoya ne ka o yira u ka fɔ la k'an bɛ don min na I n'a fɔ bi gɛlɛya bi jamana o kɔnɔna la o gɛlɛya dɔ de ye luwanse ko gɛlɛya ka taa se balo ko gɛlɛya ma dɔ bɛ ka fara balo olu sɔngɔ kan sanga a n'a ka wagati ko jana an ka jamana marabagaw k'a fɔ ko ka kunkolo datugu ni ka o kɛ wajibi ye u k'a lajɛ fɔlɔ ka dɔ bɔ luwansew sɔngɔ la ka tila tuguni ni ka dɔ bɔ balofɛnw olu sɔngɔ la o gɛlɛya de kɔni bɛ maliyɛndenw kan ni wagati in na. An bɛ to bolimafɛn boli ministri ale ka kibaruyaw kɔnɔ hali sisan nɔ ani maa minnu kelen do ka bolo di ɲɔgɔn ma ni ka o kɛ u ka baara kɔnɔna la n'o de ye ka se ka kati poste de contrôle ni ka o bɔ a nɔ la k'a bila ka taa joba ale ni ɲɔsɔnbugu o ni ɲɔgɔn cɛ o wajibiyalen no kun min na sa o de ye ka se ka maaw n'u bololaminɛw ni ka se ka olu kisi cogoya min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɛ poste ale yɛlɛma ko fɔlɔ ye fɛn min ye yirimajɔ poste ale yɛlɛmana ka bɔ a nɔ la ni ka taa zantigi la ka tila ka senu poste ni ka o bila ka taga Jalakɔrɔba. Ni wagati na Kayi ni Bamakɔ sira kɔni ale sira o tiɲɛni do kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ fɛn min ye Kayi sifinakaw ye olu kɔni tun kelen do ka bagabaga ni ka o taga jamana marabagaw sɛgɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ko u bɛna Kayi sira kɔni ni ka ale tigɛ n'u ka sira n'a ma dilan teliya la Kayi yɛrɛ sira kɔni ale bɛ musaka caman ni ka o ladon jamana o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ Kayi sira ani Dakar sira olu nɔrɔlen do ɲɔgɔn na kabi san 2019 Kayi sifinakaw kɔni tun y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ministre ɲɛmaa min tun bɛ an ka jamana o kunna o kɔni tun y'a layidu ta k'a fɔ ko a bɛna sira kofɔlɛ ye ni ka ale dilan nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka jamana marabagaw kɔni tɛ ka kala don ɲin na ni ka bɛn ni sira in ale dilanni ko kuma ye. An bɛ taa Maɲinakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye jibono dilanni kɔni ye o kɛra Maɲina dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko PK 880 a bɛ Maɲina sigida o la ni jibono in yɛrɛ kɔni baaraw kolomo karili kɛra kari tɛmɛnen na ni o bɛnna novembre kalo tile 6 ma jibono in yɛrɛ ye milimètre cube 5000 o bɔɲɔngo de ye a musaka bɔra Maɲina dugu marabagaw ni u ka bolodi ɲɔgɔnma maa dɔw olu fɛ dugulamaw olu kɔni y'u ka nisɔndiya ni ka o yira k'a fɔ ko gɛlɛya min kɔni bɛ olu kan jiko la ni jibono in bɛna kɛ sababu ye ni ka o gɛlɛya ta ka bɔ olu kan.
menakakaw fe no femi ye lakol karamɔgɔ dɔ ye ale ni a denkɛ kɔni ulu fagara u ka du o kɔnɔna la Teikarene ale be menaka dugu yɛrɛ o kɔnɔna la a kɛra novembre kalo tile 8 su ka dugu jɛ a tile 9 o la ni waleya jugu yɛrɛ kɔni kɛra maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu de fɛ minnu ni u kun ye maa fila ye serebolomaw y'a yira ka fɔ ko ni maa nunu yɛrɛ kɔni tun be lakol karamɔgɔ ye ale de nɔfɛ. Ameto menakakaw fe no ali sisan no u ka lakol karamɔgɔw ka syndicat u kɔni y'a yira ka fɔ ko bi ye alamusa don yɛrɛ n'o bɛnna novembre kalo tile 10 ma olu bɛna baara jɔ fo ka taa se novembre kalo tile 15 ma ka sababuya kɛ u cɛkɛɲɔgɔn ni o ye Sidi Aga Al Sultan ale kɔni fagara maa maramafɛntigi dɔw olu fɛ kunu novembre kalo tile 9 ani a denkɛ o kunnafoni in kɔnɔna la sa ni maa nunu kɔni n'o o ye syndicat ye olu kɔni y'a yira ka fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ni ka olu daminɛ joona ka sababuya kɛ lakanabaliya kɔni talen don ni ka olu lakol karamɔgɔ ka olu n'u ka denbaya ni ka o sɛgɛrɛ an'u ka kalansow bɛɛ lajɛlen u y'a yira ka fɔ ko menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna la kabini mars kalo tɛmɛnen na lakanabaliya kɔni o talen don ka olu sɛgɛrɛ fɛn min ye alisilamɛ diina tigilama dɔ ni o gara sahara ye olu kɔni be kari ɲɔgɔn na sanga a n'a ka wagati bɛɛ lajɛlen kɔni be jɔyɔrɔko kɛlɛ la. An bɛ taa ko kan kibaru la ka kunnafoni ni ka ale datugu an bɛ taa dolanci ale bonako kan Senegalikaw fe yen nɔ nin wagati in na olu kɔni kelen don ka u ka fiɲɛ samada ni ka o minɛ ka sababuya kɛ u ka dolanci laba ni o ye Sadio Mane ye Sadio Mane ale kɔni jogina ka to dolanci o la Sadio Mane min yɛrɛ ni ale sibiti jɔ san 30 o bɔɲɔgo la o b'a yira ka fɔ ko sibiri nata in na Sadio Mane Bayern Munich ale kun kan ka jouer nka nin wagati in na Sadio Mane sen tɛna ye o la tile 12 de be u ni coupe du monde dolanci ale ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira ka fɔ ko Sadio Mane ale sen tɛna ye o dolanci la. Mali kunnafoni jabarani najɛbaw kunnafoni damadan tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de tun ye tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a hamina ko ye aw minnu bɛ tunga fɛ aw ka se ka so ɲuman ni ka o sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw ma degun ka ladɔniya ka fɔ ko tunga lafiya maaw ka cité tako filanan baaraw kɔni n'o ye a tɔgɔ sɛbɛnnu ye olu daminɛ terrain ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 4,500,000 o de don sefa wari 4,100,000 o de ye terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye terrain ninnu i b'a fɛ i sen ka ye a sɔrɔli la sa tunga lafiya maaw i tɔgɔ sɛbɛn u ka numéro WhatsApp o bɛ sɛbɛn anw ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ n'i tɔgɔ sɛbɛn i lafiyara tunga lafiya maaw olu ka terrain ko la ni terrain ko banna wagati min na sa so jɔli étape baaraw olu fana bɛ na daminɛ ne maa min bɛ yen nɔ sa ko 4,500,000 b'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i ka terrain ni ka o sara n'a t'i bolo fana i bɛ se k'a sara dɔɔni fo san 1 o kɔnɔna la n'o ye kalo o kalo i bɛ euro wari 572 ni ka o de bɔ n'o bɛ sɛbɛn wari 75 ani sɛbɛn wari n'o bɛ sɛbɛn wari 75 ani 40 o de ma o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya maaw u nana aw lafiyali kama sojɔko la hali ni musaka t'i bolo sara dɔɔni o fana o bɛ kun maa la o tuma la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.